O la Amidu So, ɔ ne ni za wagati kudamu kumana, parce que za wagati kudamu o tigi ye n ye Mali kɔnɔ. Ne za wagati kudamu kumana, ɔ za wagati ko kan. Ɔ n ko Ala mago bɛ jɔnw de la k'u ka nafolo ko dilan. Ɔ n'a mago t'u ka wale la, ɔ n'a mago t'u siya la, n'a mago t'u danbe la, n'a mago t'u ka arasi la, Ala mago bɛ jɔn na? Ɔ Ala mago bɛ minnu na, nin ye message ye ka d'aw ma. An minnu n'aw ka kalan n'a mɛnɛna ka ban, an t'a fɔ ko n'a bɛna mɛnɛ dɛ, n'a mɛnɛna ka ban Ala bolo, an minnu n'a bɛna fara nafolotigiw kan sisan sisan, ɔ olu de ko don. Parce que nin wagati ye wagati ye, Ala mago t'a ka jɔn si la. A ka jɔn bɛ min kɛ, Ala mago foyi t'o la. Ala mago t'a ka jɔn yɛrɛ la. Ala mago bɛ jumɛn de la? Ala mago b'a la dɔrɔn ne ka jɔn ka ne deli, ne ka n ka jɔn jaabi. Ɔ kafiriya t'o la, silamɛya t'o la, foyi t'o la. Ni wagati kɔnɔna la, an bɛ nɔgɔyaw kɛ pour que bɛɛ ka se ka Ala deli k'a kɔnɔna la. Ɔ mɔgɔ minnu n'o mago bɛ nafolo la sisan sisan, ka nafolo sɔrɔ ka fara nafolotigiw kan sisan sisan, ɔ mawuludu baara daminɛna. Ɔ za wagati a kudamu de bɛ Amidu So bolo, a kudamu de bɛ Amidu So bolo. Amidu So ni za wagati kudamu bɛ kuma da ni da de. Ɔ Amidu So ni za wagati kudamu bɛ kuma da ni da de. O de la ni Amidu So ye min fɔ za wagati ko la, sɔsɔbaga t'o la Mali kɔnɔ, parce que kudamutigi t'ale la Mali la n kelen kɔ. O la an minnu n'a ye Amidu So kanu, ani n'aw bɛ n ka video lajɛ, ani an minnu ɲin kɛra n ka kalandenw ye, ani an minnu kɛra n ka kiliyanw ye, parce que ne ka Ala deli bɛɛ tɛ se k'a kɛ ni wagati ni wagati dɔw tɛ, bɛɛ tɛ se k'a kɛ. Ɔ za wagati a kolonkisɛ a baara bɛ Amidu So bolo. Ɔ ni n y'a baari ye, ɔ kalo o kalo i bɛ miliyɔn 10 sɔrɔ. O Ala deli bɛ ne bolo, Ala deli bɛ Amidu So bolo. Ni ye za wagati kolonkisɛ baari ye, san kalo 12 i bɛ miliyɔn 100 ni miliyɔn 20 sɔrɔ. Za wagati baara bɛ ne Amidu So bolo. Ɔ ni diɲɛ y'a ko dɔ i la, ni bɛ diɲɛ ta ka ɲɛsin ma sisan, o ye mɔgɔ minnu, ɔ ni fɛn kun b'u bolo, n'u ka fɛn bɛɛ tiɲɛna, k'a bɛɛ ta ka ɲɛsin ma sisan sisan, i ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Ani diɲɛ bɛ mɔgɔ minnu fana bolo, ɔ ka diɲɛ d'u ma, ni diɲɛ tu ku diɲɛ tɛ b'o bolo tuguni. Ɔ o bɛ za wagati de la Amidu So bolo. Ɔ o la an minnu ni wari bɛ aw bolo, a ka baara a ka wari la, n'aw ma sa fɔlɔ, i bɛ za wagati baara i yɛrɛ ye dɛ. Ne ka baara i ka wari la cogo o cogo, ne ma sa fɔlɔ, za wagati baara i yɛrɛ ye, i bɛ sa waritigiya la. Don o don Ala bɛ dɔ fara i ka wari kan. Wari tɛ e min fana bolo, za wagati baara, Ala b'i kɛ waritigi ye. Ɔ f'i bɛ dɛsɛ i ka wari la, f'i bɛ dɛsɛ i ka wari la, f'i t'i ka wari hakɛ dɔn bilen. E min fana b'a fɛ ka sɔrɔ hakɛ dɔ sɔrɔ san kɔnɔ fana, o fana bɛ za wagati la. Za wagati min n'an b'a kɛ miliyɔn 1 ka daminɛ bi ka n'a bila mawuludu don na komi isimu don, ɔ o za wagati nana 100 000 la. Za wagati baara min n'an b'a kɛ miliyɔn 2, ka a yira u la k'a daminɛ bi fo ka n'a bila isimu don na, o za wagati baara nana miliyɔn 1. Za wagati baara min bɛ kɛ miliyɔn 3, ka daminɛ bi ka n'a bila fo isimu don na, mawuludu don tɛ dɛ, denkuni don n'o ye isimu don ye, ɔ o nana miliyɔn 2 la. Min bɛ kɛ miliyɔn 4, ɔ a nana miliyɔn 3 la. Min bɛ kɛ miliyɔn 5, a nana miliyɔn 4 na, fo ka bɛn isimu don ma. Ɔ o la Amidu So, ɔ ka za wagati baara ka aw ye sisan sisan ka jaabi, o wagati dɔ sera. Ɔ donc o la ka yira aw la, mɔgɔ o mɔgɔ n'i mago bɛ za wagati nafolo baara la sisan sisan, i bɛ message vocal ci a ma: ne ye karisa ye, n mago bɛ za wagati nin hakɛ la. Donc min bɛ kɛ mawuludu in na, n mago bɛ o de la. Min bɛ kɛ ka daminɛ bi la ka n'a bila isimu don na, min bɛ ko o la, n mago b'o de la. Donc o la an b'i tɔgɔ ta k'i ba tɔgɔ ta, i b'i ka wari i b'a ci a ma. N'i y'i ka wari ci a ma, ɔ i ka baaraw bɛ kɛ. N'i ka baaraw kɛra Ɔ, kana fɔ mɔgɔ ye ko ne ka baara bɛna jaabi de. No, o fɛn tɛ. I ka baara jaabilen don Ala bolo ka ban. Ɔ, parce que an y'o de ɲini Ala fɛ, Ala sɔnna o fana de ma. Donc o la, ka foli di aw bɛɛ ma. Fɛn fɛn de bɛ yen n'i bɛ Amidu So lajɛ, ɔ, ka yira aw la ko ni wagati min sera, Amidu So bɛ kuma o wagati de kan. Ɔ, wagati dɔ sera, n'o ye mawuludu ye. Mawuludu surunyara. Bon, mawuludu baaraw fana daminɛna, ka yira aw bɛɛ la. Ni e min y'a mɛn sisan sisan, i kana tan ta, parce que n'i ye tan ta, n'an ye mɔgɔ hakɛ dɔw sɔrɔ a la, donc an b'a jɔ, parce que an tɛna se ka bɛɛ ta a la, parce que minnu b'a kɛ, adamadenw de don. U bɛ se ka hakɛ dɔ de k'a fana kɔnɔna la, parce que jate dɔ de b'a, parce que tile hakɛ dɔ de b'a la. N'o tile hakɛ in tɛmɛna, o y'a bannen. Donc nin ye message ye ka di aw bɛɛ ma. Donc salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu.